ye an sigilen kunnafoni balan ale kɛnɛ kan kunnafoni balan ye jɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 Bokari Tarawele maamu ye sɛbɛnnikɛbaw Bokari Tarawele olu de bɛ magwan kɛ an bɛ sɔrɔ k'an da don la min ye politiki kuma jamana yɛrɛ taabolo kuma adamadenya sabatili kuma faso Mali kɔnɔna la Bokari Tarawele maa minnu b'u sigi k'an lamɛn an bɛ waleɲumandɔn foli ta ni kulu sɛgɛrɛ minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ maa minnu b'u ka majan bila an ka kumaso la an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Ala k'u ka sugu kɛ taman amina ya rabbi baara in ye maa saba baara ye so fan dɔ in fɛ jibi tigɛ bɛ nɛgɛ la min ye kumaso yɛrɛ kɔnɔ e ni ne tɛnkunnen don ɲɔgɔn na e ka sɛbɛn b'i bolo ne ka sɛbɛn bɛ n bolo ɲɛmayaso ka yamaruya kɔnɔna la e ko cogo di k'a fɔ jibi ye k'a ka fiɲɛ bɔ an senkɔrɔ o bɛ bɛn Kote ko joni jalaki tɛ maa ni dugumɛnɛ cɛ sigiyɔrɔ fura an ka jɛnko ɲuman kɔ ne ko bala cogo bɛ di Bokari Tarawele ne bɛ n tigɛ don Swab de Bamako fasiriba n'o ye Bokari Jarakɛ a ko Mali armée malienne Bokari Tarawele san 60 o sɔrɔla sini araba janvier kalo tile 20 Bokari Tarawele an ka kɛlɛkɛcɛw o bɛna san 60 sɔrɔ jamana lakanani la a ko san 60 tɛ tile 60 ye fasiriba ko a ko Mali armée a ka san 60 sɔrɔ a bɛ bila minɛn caman kɔnɔ ɲinan san kɔnɔ sabu jamana a t'a yɛrɛ bolo bamancɛ wale o waralen bɛ an ka jamana in kɔnɔ Bokari Tarawele ka taa bila hakilina jugu caman la a ko n'i y'a lajɛ min ye an ka jamana masakɛ Gale n'o ye président Modibo Keita Bokari Tarawele ko maanifin kana ɲinɛ ale kɔ sabu n'i y'a mɛn ko bi sera kunun de tɛmɛna ale de wuli ka jɔ kɛ kunun min ye nansarabilenw ye ni k'o gɛn ka bɔ an ka kɛlɛ kunna Bokari an ka kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ k'u jɔ ni Mali ka lakana ye nin y'o san 60 dafalen fasiriba ko kabini e sɔrɔsu u y'u yɛrɛ ta san o san Bokari min ye lajɛ belebeleba o bɛ boloda n'o ye nisɔndiya lajɛ ye Mali kɛlɛkɛcɛw an t'an yɛrɛ ye jamana lakana bɛ anw de bolo min ye o fɛti ye Bokari k'a tɛ tɛmɛ malidenw ɲinɛ fiyewu i b'o dɔn kan kɔnɔnaw la nka ko ɲinan san ta jamana nin y'a san 10 bɔɲanko ye an tɛ anw yɛrɛ bolo kabini bamancɛ wale donna an ka jamana in kɔnɔ min ye finitigilaka maa caman tanyana Bokari dugu caman bɛ olu kɛra min ye furow ye Bokari Tarawele ni ka tila ka dugu kɛ tombo ye a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ ye jamanadenw yɛrɛ bɛ hakilina wasiw la min ye politikimaw fana fɔn bɛ ɲɔgɔn kɔ a ko min ye bɛn kɔni ye o tile tɛ jamana bɛ o hukumu kɔnɔna la a ko min ye banajugu belebele o fana kun bɔra tuguni n'o ye coronavirus Covid-19 ye a ko bana in ale fana ko min ye ɲɔgɔn dalajɛw ye ni k'o laka Bokari Tarawele ko n'i ye ko taabolo lajɛ ɲinan san 2021 ale 20 janvier ni 20 janvier tɔw taabolo tɛ kelen ye a ko min ye 20 janvier a bɛ fêter nka a bɛ fêter ni hakilina ye hakilina min ni a bɛ kɛ ni e bɛrɛ ye Bokari Tarawele fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ min ye ɲinan 20 janvier i ka da la k'a fɔ min ye an ka kɛlɛkɛcɛw ye k'u ye kun bɔ sabu jamana ɲɛmaaw a bɛ sɔrɔsiw de bolo maa min tun bɛ jamanakuntigiya la n'o ye président Ibrahim Boubacar Keita o gɛnna ni ka bɔ fanga la utukalo tile 18 tɛmɛnen Bokari Tarawele ɲɛmaaya min bɛ sɔrɔsiw bolo min ye ko ye a dira tigiw yɛrɛ ma a ko n'i y'o kɛcogo lajɛ ani a bɛ maa wɛrɛ bolo k'o kɛcogo tɛ kelen ye n'a y'a sɔrɔ jamana in tun b'a yɛrɛ bolo Bokari Tarawele walima banajugu in tɛ an ka jamana in kɔnɔ a ko ɲinan 20 janvier k'a tun bɛ da zana la fasiriba ko a ko sɔrɔsi minnu bɛ n'u bɛ jamana mara la an bɛ don min na ko bi Bokari Tarawele u ye a yira jamanadenw la min ye hakililasigi min kɔni ye jamana ka ɲɛtaa ye Bokari ko siga kɔni t'a la u nakun y'o ye nka olu kelen tɛ se dɛ fo an bɛɛ ka jɛni k'an bolo di ɲɔgɔn ma Bokari Tarawele min ye hélicoptère sɔrɔsiw ye a kɛ cogo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni k'o kelen san ka na n'o ye an ka jamana in kɔnɔ Bokari Tarawele n'i y'a lajɛ nafolo kasabi caman don min bɔra an ka foroba wagande kɔnɔna la fasiriba ko a ko min ye sɔrɔsiw ye o kɛmɛ ka wuli ka jɔ min kɛ an bɛ don min na ko bi Bokari Tarawele o b'a yira k'a fɔ ko maa kan ka danaya da u kan maa kan k'i jigi da u kan sabu u y'a yira k'a fɔ jamana in lakana o ye olu ka baara ye hali ni maa wɛrɛ nana ni ka n'an dɛmɛ n'o ye G5 Sahel ye n'o ye Barikani ye wa n'o ye Kasiki Bleu MINUSMA ye nin bɛɛ n'a jɔyɔrɔ kelen kelen don nka min ye doniba ta ye o de bɛ anw yɛrɛ bolo
Fasiba ko min ye Mali kɛlɛkɛcɛw n'o ye armée malienne ye o tarawele i b'a ye k'a fɔ wuli ka jɔ o bɛ senna u fɛ min ye jiw ye ka taa bila kulu la Bɔkari Tarawele jamanaden minnu bɛ n'olu bɛ Bamantu dogo dɔn u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ni ka ɲɛfɔli kɛ a ko ɲɛfɔli kɛ baliya o de bɛna ni tɔɔrɔ belebeleba ye wa ni ɲɛfɔli kɛra min ye kasara caman bɛ ko bɛ kunbɛn Mali kɛlɛkɛcɛw Bɔkari Tarawele ni an m'an yɛrɛ bolo Bɔkari Tarawele min y'an ka kɛlɛkɛcɛw ye ni ɲɛfɔli taara k'u sigɛrɛ Bɔkari Tarawele ko a dɔ bɛ dɔ la Bamanciya wale minnu bɛ ka kɛ an bɛ waati min na ko sisan Bɔkari ko nin kelen n'a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kunbɛn Fasiriba ko vice président n'o ye colonel Assimi Goïta ale kɔni ye a yira k'a fɔ Mali kɛlɛkɛcɛw la bɛɛ lajɛlen kɔni k'a dɔn k'a fɔ i nakun ye baara min ye armée kɔnɔ o de ye jamanadenw n'u bolominɛw lakɔlɔsili ye min ka ninkun kisi Bɔkari Tarawele ko hali n'u yɛrɛ nin bɛ to a da fɛ a b'a kunbɔ ko sabu k'u donkun don kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli don Bɔjabate soir de Bamako ka fara a jarakɛ kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo ko tɛ tɛgɛ bila an k'i sɔn o tɛ maa ɲumanya ye ni ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Danaba Info Danaba Info e ko min ye anw ka députés nɔrɔbilaw ye n'o ye Conseil national de la transition o ɲɛmaa n'o ye colonel Malik Jaw ye ale kɔni a ye kunnafoni di kɛ kunnafoni a bɛ tali kɛ min kan o de ye ko tile damadɔ in kɔnɔna na ko ŋunuŋunukanw durundulen don k'a jira k'a fɔ min ye Faransi sɔrɔdasilakan minnu n'o b'an ka jamana kɔnɔ olu bɛ se ka taa ka bɔ cogo min na an ka faso Maliba dugukolo sanfɛla la o kɔrɔfɔ bɔ ka bi i b'a ye k'a fɔ min ye colonel Malik Jaw ye ale ye laseli kɛ o laseli n'o ye communiqué de presse ye a y'a jira o kɔnɔ k'a fɔ ko jɔn ko ala nin tile damadɔ kunnafoni min n'o b'a la ka munumunu maaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a jira k'a fɔ ko Faransi sɔrɔdasilakaw u ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ko maa tɛ i to i yɛrɛ ma ni k'u kɔrɔfɔ bɔ i da kɔnɔ ko bawo min ye Faransi sɔrɔdasilaka ninnu ye hali n'a sɔrɔla o nafɔra dama kana bugɔ sisan la kabi san 2012 kana bugɔ an bɛ waati min de ko bi min kɔni an ka laɲini kun ye min ye n'o de ye ka jamanadenw n'o bolominɛ lakana ka fara anw yɛrɛ ka faamaw kan n'o ye an ka forces armées maliennes ye i b'a ye k'a fɔ an hakili kun bɛ min na n'a sɔrɔla o bɛɛ ma se ka ɲɛnabɔ ko nka k'o tɛ ninnu ka gwɛli k'o tɛ a kun bɔ jamana bɛ dankan min na jamana fanga daragilen kɔ ka bɔ jamanakuntigi kɔrɔ bolo n'o ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ye ka bɛn utu kalo dɔ tile 18 ma san 2020 tɛmɛlen i b'a ye k'a fɔ min ye kulekan ye o bɔla fan caman fɛ min ye lakanako ye ka taa se kɛnɛyako ma hali da dumuniw sɔrɔli n'o bɛ gɛlɛya ani nafolo sɔrɔbaliya ani k'aw kofɔ o kɔni o kɛra maaninfinw ka wulikajɔ ye min kɔni taara wolo Elhaji Ibrahim Boubacar Keita jamanakuntigi kɔrɔ k'a ka fanga ani k'a dafiri k'an b'o dankan min na jamana fɛn minnu sigila sen kan n'o ye cɛmancɛrɔ fanga ye k'a minɛ président de la transition na ka na se premier ministre de la transition ma fo ka taa se min ye Conseil national de la transition ɲɛmaa ka n'a ka jɛkulu ye olu bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ waasa fura bɛ se ka sɔrɔ gɛlɛya ninnu na teliyala cogo min na o n'a fɔra o fɔra yɛrɛ o bɛɛ ma sɔrɔ fɔlɔ ko maaw b'a la ka wuli ka bɔ tugun k'a fɔ k'u n'u kun bɔ min ye kumaw ye kuma minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ n'o ye kuma kalantanw ye k'a fɔ ko Faransi sɔrɔdasilakow ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o bɛna kɛ sababu ye k'an ni Faransi jamana marabaaw n'o ye ɲɛmaaw ye k'olu fana kɔ don ɲɔgɔn na k'o tɛ gɛlɛya faralen gɛlɛya kan wa a y'a jira k'a fɔ nin kɔrɔfɔ ma diya a ye ko bawo min ye ni maa ninnu ye minnu n'olu bɛ ka nin kɔrɔfɔ in yɛrɛ bɔ ka bin n'o o bɛ CNT yɛrɛ kɔnɔna na n'o ye Conseil national de la transition ye o ko min ye o jo sariya sɛbɛnw ye ani u ye sariya bolo min yɛrɛ labɛn u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ règlement intérieur ko fɔ o ko kɔni ko bɛɛ lajɛlen kan k'i sen da o sariya bolo ninnu sen da nɔ na waasa gɛlɛyaw bɛ yɔrɔ minnu na o gɛlɛyaw fura ka se ka sɔrɔ joona min ye jamanadenw ye o bɛ se ka lafiya cogo min na k'u to mana kɛ jamana fan o fan fɛ nka n'i y'a ta k'a lajɛ min ye colonel Malik Jaw ye a ye maa ninnu wele k'u bila sira tilelen kan nanzaraw bɛ min wele ko rappel à l'ordre n'i y'a ta k'a lajɛ min ye colonel Malik Jaw ye a ka laseli senfɛ a y'a jira k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'o bɛ CNT kɔnɔ bibi in na n'olu yɛrɛ kɔni farala sɔrɔdasiw kan ni ka se ka nin jamanakuntigi kɔrɔ ka fanga ni k'a dafiri n'o dɔ ye Adama Jara ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Ben le cerveau ka taa se Abubakar Sidiki Fɔnba ma olu minnu kɛn bɛ k'u kan bɔ bi ko yalima yanni jamana in bɛ dafiri Bamancilakaw ka don ka n'o sago n'o dugɔ k'an ka jamana kɔnɔ k'u tun bɛ min dɛ u jɔyɔrɔ kɛla mun ye min ye Faransi sɔrɔdasilakaw ye u nali an ka jamana kɔnɔ u nafura dama kana bugɔ sisan la fɛn minnu kɛla k'ali n'a sɔrɔ o bɛɛ lajɛlen ma kɛ wasa ye n'a bɛɛ lajɛlen ni sababa ma bɛn ko nka ko fɛn dɔ ye o bɛ fulaw jalaki bɔ k'o tɛ wɛrɛ cɛkun bɔ min ye Malik Jaw ye a ko nin maa ninnu n'o ye nin maa fila min n'an da tul'a la n'o ye Adama Jara ka taa se Abubakar Sidiki Fɔnba ma k'o ka ji dɔɔni k'u ka min na min kɔni bɛna kɛ sababu ye jamanaden bɛɛ lajɛlen ka se ka don
da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o bawo ko ni maaninfin ni dudenw kun tilenna ma kɛ kelen ye du marali a bɛ gɛlɛya dutigi ma ni dudenw kun tilenna ma kɛ kelen ye dugu marali jamana marali a bɛ gɛlɛya jamana kuntigi ma wa min ye bandaw ye ka taa se camanjɔrɔ fanga premier ministre ma n'o ye Mokhtar Wani ye ka taa se conseil national de la transition CNT ɲɛmaa ma n'o ye colonel Maliki Jaw ye k'a bɛ jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen wele bɛɛ lajɛlen ka i hakili feere ka ɲɛsin anw ka jamana bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min na furaw ni dabaliw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na waasa gɛlɛya min n'an bɛ a kɔnɔna na an bɛ se ka bɔ o kɔnɔna na cogo min na jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen ka nimisi wasa sɔrɔ i sigiyɔrɔ la min ye camanjɔrɔ fanga ye k'a tɛ taa gɛlɛya kɔ ko gɛlɛya an b'o de ku waasa min ye jamana ye an b'a fɛ a ka kɛ cogo min na jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen ka lafiya don ni waati nataw ni san nataw kɔnɔna na k'an bɛɛ lajɛlen ka don o sira fɛ ni ka tila k'o sira taama nin kun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ Danaba Info kɔnɔna na Daba Bala Keyita ale ka fasiri don Bokari Tarawele a y'a to an ka sama i b'a sɔrɔ a balan bɛɛ ne bɛ n tigɛ don ko kura Soir de Bamako fasiriba n'o ye Laya Jara a ko hali bi an ka Mali kɛlɛkɛcɛw n'o ye faama ye Bokari Tarawele k'u ye kunnawoloba dɔ kɛ tuguni fasiriba ko kari tɛmɛnen janvier kalo o tile 17 Bokari min ye kilomɛtiri 1 yanni bɛ se Farabugu min ye ɲɔno ale marabolo la Bokari Tarawele an ka kɛlɛkɛcɛw u sina ka mugu pɛrɛn dɔ de ye o mugu pɛrɛn Bokari Tarawele a kun dabɔra janfa min kama n'u ka mobili tɛmɛtɔla tun yɛlɛla ka Bokari a kun bɛ kɛ sababu ye ni ka maaninfin fa Bokari min y'an ka kɛlɛkɛcɛw ka basigi kɔnɔna u sina k'a ye ten u y'a ye dɔrɔn ni k'a lasa k'a yira k'a fɔ nin ye mugu jugu pɛrɛn ye Bokari Tarawele ni mobili yɛlɛla nin ka o ta sen fila u sina k'a salo ten Bokari u y'a salo a kan ka tiɲɛ cogo min na u y'a tiɲɛ hakilisigi la Bokari Tarawele maa minnu kɔni tun ye nin juguya in boloda u ka juguya kɔni a ma kɔtigɛ fasiriba ko min ye o karidon kelen an ka kɛlɛkɛcɛw Bokari Tarawele u ye wulikajɔba dɔ kɛ sabu u kun sɔminen bɛ Farabugu ale kɔni kɛnbɛ yɔrɔ bi min tɔgɔ bɛ malidenw da kɔnɔ a fɔ min tɔgɔ bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen da kɔnɔ sabu banmanci dɔw kɔni kɛnbɛ ka taa dagajugu sigulu da la Bokari Tarawele banmanci ninnu yɛrɛ jɔn ye a fɔra min kɔni ye sigida la u bɛ ɲɔgɔn dɔn min ye jadisiw ye ale ni terrorisiw u bɛɛ lajɛlen bɛ a la fasiriba ko jadisi ni terrorisi Bokari ni dun y'a lajɛ u ka kunkelennanw tɛ kelen ye nka bɛɛ lajɛlen ye tiɲɛnikɛla ye fasiriba ko min kɔni ye nin banmanciw ye u kɛlen bɛ ka taa fiɲɛ kɔni tigɛ Farabugukaw la Bokari Tarawele maa tɛ bɔ maa tɛ don a ko o kɛra sababu ye jamana vice président n'o ye colonel Asimi Goyita ale yɛrɛ ye pankuru ta ni ka taa ɲɛda dugu kan a bololangolo ma taa ani dunfɛnw taara ni ka taa dugudenw hakili sigi Bokari Tarawele k'a daminɛ don kana bila bi la Mali kɛlɛkɛcɛw tile tɛ bɔ ka bi abada k'u tɛ taa dɔndɔlimali kɛ ni ka bɔ Jabali ka taa dɔgɔ firi Farabugu n'a laminiw bɛ taa lajɛli kɛ a ko min ye banmanci ninnu ye Bokari u kɛlɛli de ka gɛlɛn fo ka dama tɛmɛ a ko maa min bɛ ye i jɔlen aw ɲɛ i b'o tigi bɔ ni k'o fa yanni ka taa yɔrɔ jan n'i y'a kɛ fiɲɛbere ye ka taa ka pankulu wuli dɔrɔn k'a bɛɛ lajɛlen daji o tɛ bɛn i bɛna taa jamana den dɔw de o tɛ bɛn n'o tɛ banmanci k'a fa fo ka fu faga nɔfɛ Bokari o tun ye n'i y'o kɛ bi o tɛ bɛn droit de l'homme kelen mɔgɔw bɛ tila ka wuli k'a sɔrɔ o bamancilaka kelen ninnu olu kelen de bɛ tila ka manamana ko ta ka ɲɛsin anw ka filakaw ani dugudenw sigilen ma ni k'a kɛ bɛɛ fa ye o de kama o sira dara n ye kanti dɔ Kidali a banna dusukasi mun banna n'o tɛ i b'a ko ba pewu n'an tun donna Kidali Bokari hali ɲinɛ tun tɛ to yen kana siga o de kama sira dara fasiriba ko Bokari Tarawele banmanci minnu bɛ n'u t'i ye Bokari anw sigiɲɔgɔn don an balimaw don an yɛrɛ dɔ don nka u kɛn bɛ ka ŋaniya juguya ta ni ka faso sɛgɛrɛ u kɛn bɛ ka ŋaniya juguya ta ni ka fasodenw sɛgɛrɛ Bokari Tarawele olu de don bɛ ni janfa jugu in na ni ka dugudenw fa Bokari i t'a dɔn o ten kan i t'a dɔn ka kɛwale la fasiriba ko maa minnu bɛ k'o danna juguya wale kɛ min kɔni olu ka cɛden dɔw kun dugulen bɛ galakada dɔw fɛ n'o ye Farabugu ye a ko kɛlɛkɛcɛw olu ka mɔmɔli kɔnɔna la Bokari Tarawele u sina de ka tin ka taa u ye ten u taara fɛn mun ye o de ye ɲɔbɔrɔ ni malobɔrɔ o sogololen ɲɔgɔn kan o y'u ka dunfɛnw ye aw kɛn bɛ bamanci ye mun bɛ taa gabugu dilan aw bolo n'u ma dumuni kɛ o bɛ balo wa jagoya dumuni ɲɔbɔrɔ o tuma o kɛn bɛ kɛ maa o maa f'i ka dumuni de kɛ suma commerçants don wa f'u ka dumuni de o de y'u ka dumuni ye o ayiwa u ka magasin de stockage Bokari Tarawele fasiriba ko a ko ɲɔbɔrɔ ni malobɔrɔ kɛrɛfɛ min y'u ka baramaw fana tun bɛ an'u ka dumuni bɔlanw Bokari Tarawele o fana kɛrɛfɛ min y'u ka marifakisɛw an'u ka mugujugu pɛrɛn olu tun tonnen bɛ yen, o fana kɛrɛfɛ tuguni moto belebele 4 o gunnen bɛ o la. Sanili kɔni o de y'u ka tiɲɛnikɛlaw.
ani wurayal ni dragon fasiriba ko Boubacar Traoré ni moto nani ani marfa kisaw ani mugujugu peron ka taa bila balo ana tobi minɛnw na u ye nin bɛɛ lajɛlen salo o kuma o dɔrɔn tɛ maa minnu tun bɛ a kɛrɛfɛ u y'olu fana ningɛnɛ karaba tiga taara ka da dɔw kan an bɛ don min na ko bi Mali kɛlɛkɛcɛw k'u b'u sɔn koyi Boubacar Traoré ko sanjikɔrɔ wɔsi de ti dɔn ko n'o tɛ siga t'o la armée b'a sɔn tile ti bɔ ka bi abada k'u tɛ tiɲɛnikɛla dɔ u b'u se la han fasiriba ko Boubacar Traoré an bɛ don min na ko bi jamana mara bɛ olu de bolo Boubacar Traoré taya nti taya o ɲɛmaya bɛ olu de bolo Boubacar Traoré n'olu yɛrɛ bilala a bɛɛ lajɛlen ɲɛmɛ ko jiginna kan a ko siga kɔni tɛ min na ni jamana tora nin taabolo la Mali kɛlɛkɛcɛw bɛ lafiya ta ka jamana in sɛgɛrɛ nka min ye jamanadenw ye f'an k'a dɔn k'a fɔ ko armée bɛ ka baara kɛ jamana de ye o kuma jamana kan ka kunnafoni siraw sira kɔnɔ o kuma ko armée o kuma o kan ka dɛmɛ o sira kɔnɔna la n'o tɛ min ye nin tiɲɛnikɛlaw ye u ka réseau bɛ duguba kɔnɔ yan a bɛ Segu wa a bɛ fan bɛɛ mais min fana dɔw ka bɔ jabate nin farabugu kelen in kɔnɔna na nin bamancilaka ninnu bɛ si dɔw ka du kɔnɔ kosɛbɛ mun t'u ko fɔ ni dugu jɛra u bɛ daraka dun ka tila ka t'u ka bamanciya wale kɛ ala ni tɔrɔmɔɲɔ min bɛ du ma o tɛ sa wa k'u ka kalasi dugu tu kɔnɔ o maa dogo dilan a bɛ taa wolo ka kɛ ko wɛrɛ i bolo ka tila k'u yolo ka don dugu kɔnɔ n'u ni sɔrɔsiw bɛnna u b'u bolo kɔrɔ ta anw ye civil de ye an ye dugudenw ye ka sɔrɔ kalasini dugulen bɛ tu kɔnɔ ala ka tilina ɲuman d'a ma kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Laya Jara ale ka sɛbɛnnin don an bɛ taa jibi fa fɛ o bɛ bɛn Jekafo k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jekafo k'a ka feerefɛnw lakodɔn Boubacar Traoré bala cogo bɛ di bon jabate ni ne tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Nouvelle Horizon Nouvelle Horizon Denba Konate nin ye a ka fasiri ye min ye anw ka armée ka sanyɛlɛma ɲɛnajɛw ye n'o baaraw kan ka boloda sini n'a bɛ wele ko 20 janvier san 2021 ta i b'a ye k'a fɔ maa dɔw kɔni wulilen bɛ k'a fɔ k'u na taama ni k'u ka dusumakasa ni k'u jira min ye gilets jaunes ye olu mun ye bamanciya fari da Faransi jamana kɔnɔna na kabi san 2018 i b'a ye k'a fɔ o maa dɔw kɔni n'an bɛ fara ni hakilina tigilamɔgɔw ka an ka faso Maliba kɔnɔna na u ye kunnafoni di kɛ kunnafoni di min n'o bɔra ka kɛ kari tɛmɛlen janvier kalo tile 17 san 2021 n'i y'a ta k'a lajɛ kɔrɔfɔ senfɛ maa minnu n'olu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ gilets jaunes toila sa ni olu tun b'a la ka kuma hakilina minnu bɛ o la o bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛdɔn o dɔ ye Sébastien Périmoni ye Sébastien Périmoni a n'a taamaɲɔgɔn olu kɔni nana k'a fɔ u na o hakilina di kɛnɛ kɔnɔna na min ye nin jɛkulu ka wulikajɔ ye ni a bɛ wele ko yɛrɛwolo debout sur les remparts yɛrɛwolo debout sur les remparts olu de ye nin hakilina in da k'a jira k'a fɔ u na taama k'u ka dusumakasa jira wa u na ɲɛfɔliw kɛ waasa fɛn minnu b'u dusukun na bɛɛ lajɛlen ka se ka bɔ a seere ma wa n'i y'a ta k'a lajɛ u ni kunnafoni di senfɛ min ye Sébastien Périmoni ye a ko min ye gilets jaunes ye a y'u ka tabiya n'u ka taabolo ni ka o maana a y'a jira k'a fɔ waati min na jamana ɲɛmaw n'u wulila ka dɔ fara u ka tajiw sɔngɔ kan min ye gilets jaunes ye a sigila o waati de kɔnɔna na k'a jira k'a fɔ min ye dɔ farali taji sɔngɔ kan k'u tɛna jɛn ni a ye o senfɛ i b'a ye k'a fɔ u nan'u ka hakilina ni ka dɔ fara a kan o y'a jira k'a fɔ fanga a kana kɛ maa kelen ta ye k'a kɛ jɔnforo ye i ni somɔgɔw aw ka a kɛ aw sago n'aw dungɔ kɛ yɔrɔ ye o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen min ye diɲɛ yɛrɛ gɛlɛya ye n'o nanzarakan fɔlɔ ko vie chère ko o fana fura ka ɲini o gɛlɛyaw la fanga a ka jɛnsɛn ka walankata ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma min ye bɛɛ ye n'o ye démocratie ye bɛɛ lajɛlen ka se ka dɔ sɔrɔ a tɔnɔ na a n'a di nɔnɔ na wa min ye nin gilets jaunes ninnu ka wulikajɔ ye halisa min ye Sébastien Périmoni ka kɔrɔfɔ ye a y'a jira k'a fɔ anw ye faso Maliba k'olu n'an bɛ faso Maliba kɔnɔna na wa k'u bɛ a ɲini jamana den kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ k'an ka danfaraba de don an ni Faransi jamana ɲɛmaw ani Faransi dugudenw sigibaw kelenna bɛɛ lajɛlen ko danfara ka don ni ɲɔgɔn ye ko bawo ko min ye Faransi jamana ɲɛmaw ye k'u tɛ ka kuma Faransi ka den kelenna bɛɛ lajɛlen to a la ko bawo min ye u ka nin bengali waliw ye a n'u ka taabolo cɛjugu ninnu ka n'u ka fanga jagoya sigi mɔgɔw da la n'a bɛ wele ko politique impérialiste français ko kɔni o taabolo min filɛ nin ye ko hali Faransi jamana kan k'olu yɛrɛ jɛn tɛ ni a ye wa u y'a jira fana k'a fɔ min ye olu ka gilets jaunes cɛkulu ye a ka sigi sen kan wa sigila octobre kalo dɔ san 2018 wa min ye u ka wulikajɔ ye i n'a fɔ n da tula la cogo min na min ye taji sɔngɔ yɛlɛliko ye ka taa se diɲɛ yɛrɛ gɛlɛyali ma min ye démocratie o kun b'a la ka o tɛ ka ɲɔ ka fori o ko bɛ se ka bilasira jɛlen ka cogo min na o ko ka hakilina a kun ɲɛsin bɛ nin taabolo ninnu ma
wa y'a jira fana k'a fɔ min ye anw ka faso Maliba ye ko Faransi jamana ka politiki min n'o ye hakilina ye a b'a la ko min lataama jamana kɔnɔ k'a k'a yɛlɛma ko bawo an bɛ diɲɛ tile min na bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ diɲɛ taabolo caman kalama k'o tɛ se la ka dogo maa na tugun ala ni subahana mansinw ni diɲɛ kunnafoni di sira kuraw olu sababu min ye kɛwaleya dɔw ye ko n'i kɔni ko k'i bɛ o ta k'o coro maa wɛrɛ kunkolo k'o kɛ banfula ye ka coro maa wɛrɛ jamanaden wɛrɛ kunkolo la ko bawo k'e delila k'o mara ka kɔrɔ ko a ko k'a bɛ kɛ gɛlɛya belebele ye o y'a jira k'a fɔ u ka nin taama in ani u ka nin dusumakasa in jirali n'o de ye barodɔlasugu kɛli ye kɛnɛ kɔnɔ 20 janvier nata n'o bɛ bɛn sini ma ka bɛn san 2021 ma ko a bɛna kɛ sabu ye min ye Faransi jamana marabaaw ye u ka o hakili ni ka a dayɛlɛ ka ɲɛsin Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ min ye jamana wɛrɛ minnu n'o kɔni ye Faransi jamana ye olu mara ka kɔrɔ o ko u ka politiki ni ka a kɛcogo ni k'a yɛlɛma ka ɲɛsin o jamanadenw ma a bɛ se ka kɛ sababa ye cogo min na o jamana maralen kɔrɔlen ninnu ma nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna na Denba Konate a fɔ Denba Conte ale ka fasiri Bakari an bɛ min fɔ an ka faso malidenw ye jɛrɛjɛkulu min ni gilet jaune nana u dɛmɛ u kana Mali gundo bɛ f'u ye dɛ nanzaraw ka kekun dɛ wa Maliyɛn Bakari u bɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ Maliyɛn mɔgɔ landi cogo min na nanzaraw ka politiki a n'an ka politiki kelenw tɛ a banna an ka politiki juguya min b'a kɔnɔ n'olu ka politiki kelenw tɛ n'i yɛrɛ bɛɛ bɔ ka di kɛnɛmamɔgɔ ma a bɛna min k'i la i y'o san dɛ an n'an ka Mali gundo bi yan n'u ye an ka gundo ta k'a fɔ nanzaraw ye ko parce que k'u nana anw dɛmɛ an kungo la Bakari u tɛ ɲɔgɔn kɔ bila dɛ o misali suru n b'o d'i ma Faransi taga i y'a dɔn an balima marakaw u caman tun bɛ taa ni min t'a la o b'a ka sɛbɛn bila ka na waasa balima wɛrɛ ka se ka don an ka maa minnu sugandila ka taa bila o ko ninnu dala Faransi ani minnu bɛ Faransi ka lasigidenso la yan olu de ma tila k'a gundow n'a segero bɛ bɔ ka jɔ taali ma kɛ gɛlɛya ye n'o kɔni ye Faransi jamana ye olu mara ka kɔrɔ o ko u ka politiki ni k'a kɛcogo ni k'a yɛlɛma ka ɲɛsin o jamanadenw ma a bɛ se ka kɛ sababa ye cogo min na o jamana maralen kɔrɔlen ninnu ma nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna na Denba Konate a fɔ Denba Conte ale ka fasiri Bakari an bɛ min fɔ an ka faso malidenw ye jɛrɛjɛkulu min ni gilet jaune nana u dɛmɛ u kana Mali gundo bɛ f'u ye dɛ nanzaraw ka kekun dɛ wa Maliyɛn Bakari u bɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ Maliyɛn mɔgɔ landi cogo min na nanzaraw ka politiki a n'an ka politiki kelenw tɛ a banna an ka politiki juguya min b'a kɔnɔ n'olu ka politiki kelenw tɛ n'i yɛrɛ bɛɛ bɔ ka di kɛnɛmamɔgɔ ma a bɛna min k'i la i y'o san dɛ an n'an ka Mali gundo bi yan n'u ye an ka gundo ta k'a fɔ nanzaraw ye ko parce que k'u nana anw dɛmɛ an kungo la Bakari u tɛ ɲɔgɔn kɔ bila dɛ o misali suru n b'o d'i ma Faransi taga i y'a dɔn an balima marakaw u caman tun bɛ taa ni min t'a la o b'a ka sɛbɛn bila ka na waasa balima wɛrɛ ka se ka don an ka maa minnu sugandila ka taa bila o ko ninnu dala Faransi ani minnu bɛ Faransi ka lasigidenso la yan olu de ma tila k'a gundow n'a segero bɛ bɔ ka jɔ taali ma kɛ gɛlɛya ye o kɛra cité des enfants la min ye o sali kɔnɔna la Bakari Tarawele min ye ni politiki tɔn kuran ye a san kelen dafara sibiri don janvier kalo tile 9 san 2021 tɔn yɛrɛ jabala la n'o filɛ nin Zerni na commune 6 la u ye kunnafoni di baro u y'o sigi Bakari Tarawele kunnafonidilaw sɛbɛnnikɛlaw fara kumalikɛlaw kan Bakari min ye tɔndenw fana ye wele bilala bɛɛ lajɛlen ma u k'u da don u ka tɔn ka kibaruya la san kelen sɔrɔli Bakari Tarawele hakilina ni baara caman bolodara tɔn in Bakari Tarawele maa min ye a ɲɛmaaba ye i b'a ye k'a fɔ n'o ye Isu Mohamed Sanogo Bakari Tarawele ale de kɔni tun bɛ ɲɛmaaya la a ko n'i y'a lajɛ maa minnu kun sigilen bɛ ka ɲɛfɔli kɛ Maître Mohamed Sanogo ale kɛrɛfɛ min ye vice président premier vice président n'o ye Boubacar Keita n'ale ye commune 6 ale maire ba ye Bakari Tarawele o fana kun tɛnkunnen bɛ o la ni ka taa bila u ka secrétaire général la n'o ye Ekunandi Esogoba musow ka jɛrɛjɛkulu o ɲɛma Madame Sawa Doko jeli ka Dambele ale fana kun tɛnkunnen b'o la ni ka taa bila denmisɛnninw olu ka jɛrɛjɛkulu o ɲɛma la Bakari Tarawele ko san kelen sɔrɔ in k'a kɛra wasa kɔnɔna la sabu min ye Maître Mohamed Sanogo a ye kuma bɔ ka bin ni k'a yira k'a fɔ sankuramu jɔlen filɛ sanbɛ foli ni k'o ta ka tɔndenw sɛgɛrɛ ni ka maliden bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ a ko a bɛ hakilinajigi kɛ jɛrɛjɛkulu in yɛrɛ bangela sen ka Bakari don min na o tuma bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko tɔn ale ka bangele Bakari ko maa min taara la k'a dakusi bonyara jama ma ku sali kɔnɔ fo ka tila ka écran géant k'o bila kɛnɛ ma maa min tun bɛ kɛnɛ ma ko dakusi ka bon o tuma ko bɛ kanubaga de yira o b'a yira k'a fɔ kunkilenna mun bɛ olu la jama sɔnna olu ye kabini baara daminɛ Bakari Tarawele o jama kelen Bakari
Bɔgɔtarawele ko alibi ko de bɛ olu kɔ o kuma kulu bɛ ka baara kɛ n'o jama ka hakilinaw de ye sabu olu ka tɔn ye politique tɔn ye u nakun tɛ fila ye jamana ka yiriwa jamana ka sankɔrɔta jamanadenw bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na Bɔgɔtarawele k'u nakun ye ni k'o kologirinya k'o jilaja an ka jamana in kɔnɔna la ni ka dɔ fara bɛɛ fanga ale taabolo kan Bɔgɔtarawele baara minnu bɛ ka kɛ o kuma ni k'u sen don politique baara la a ko min kɔni olu tun bɛ tɔn dɔ la u bɔra u tɔn na ni u sagona tɔn k'o sigi u yɛrɛ ye Bɔgɔtarawele o kun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye hakilina min bɛ olu la o bɛ se ka jidi cogo min na parce que b'a ko min ye banajugu dɔ bɛ an ka jamana in kɔnɔ maître Mohamed Sanogo a y'i da don o la a ko min ye coronavirus ye jamana ɲɛmɔgɔ kɛmɛ ka taabolo minnu bila sen kan bɛɛ lajɛlen kan k'o bato a bato cogo la olu minnu ye tɔn ɲɛmaaw ye u kɛmɛ ka se ka wulikajɔ kɛ sabu kɛnɛ in kɔnɔna la baara kɔni a tun bilalen bɛ o minɛn kɔnɔna la masigiw ka taa bila mètre kelen k'o bila maaw ni ɲɔgɔn cɛ min ye tigɛ k'a ko safinɛ la waati bɛɛ ni ka tila ka jɛli kɛ a la a ko bana in ye tiɲɛ ye o kuma an ka sariyaw bato a bato cogo la yaasa bana in bɛ se ka maada ka bɔ an ka jamana in kɔnɔ o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen Bɔgɔtarawele min ye camancɛ fanga ye ɲininkali taara ni k'a sɛgɛrɛ hakilina jumɛn b'olu la camancɛ fanga baara la a ko min ye camancɛ fanga ɲɛmaaw ye u b'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka dɛmɛ bɛ ka ɲɛsin u ma Bɔgɔtarawele u ka hakilina bɛ ka ɲɛsin u ma sini ma Bɔgɔtarawele hakilina kura minnu kan ka taa jamana baara la Bɔgɔtarawele ko n'u welela u labɛnnen bɛ n'u k'u sen nɔ la k'u da don a la wa min ye transition ye Bɔgɔtarawele baaraw sigitɔ sen kan n'o ye CNT ye o kuma k'u ka hakilina ɲininkali kɛra hali n'u ka maa t'a la Fasiriba ko ɲininkali taara tuguni ni ka maître Mohamed Sanogo sɛgɛrɛ san kelen sɔrɔli kɔnɔna la est-ce que u dan bɛ u yɛrɛ la san kelen sɔrɔli la u ye wulikajɔ jumɛn kɛ min bɛna ni jigisɛmɛ ye u ko san kelen sɔrɔli la k'u dan bɛ u yɛrɛ la sabu min ye politique tɔn ye a ka se ka sigi jamana marabolo caman na san kelen kɔnɔ o kuma ko bɛ jigisɛmɛ belebele kofɔ Bamako tɛmɛnen kɔ Kayi Kita Keba, Kulikoro, Kati, Welesebugu, Sikaso, Buguni, Kolonjeba Yanfoila, Kuchala Yoroso, Segu, Blanyono, Samokti, Tenenkun, Banjagara, Bɔgɔtarawele Direi, Tesalite Okmako, Sankelen kono Ikaseni Marabolo kono, Wako be bara de kofo ani danaya. A ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen farafina kɔnɔna la u ka tɔn sigilen bɛ Konowari u bɛ Togo u bɛ Burkina Faso o kuma n'i ye nansara lajɛ u bɛ Faransi Espagne ale ni États-Unis et d'Amérique Fasiriba ko a ko don n'a nataw la Mali yɔrɔ minnu bɛ n'u ma sigi ye Bɔgɔtarawele k'u ka wulikajɔ bɛna kɛ ka ɲɛsin nin kelen o kelen bɛɛ lajɛlen ma a ko n'i y'a lajɛ an bɛ don min na ko bi conseil nationaux 5 bɛ u bolo commune 6 maire yɛrɛ bɛ a la a ko n'i y'a lajɛ hali bi min kɔni ye maa 30 kɔ Bɔgɔtarawele olu bɛɛ lajɛlen fana ye conseil ye u bɔra tɔn wɛrɛ la ni ka n'u ka tɔn kɔnɔna la a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen don o don dɔ bɛ bɔ tɔn dɔ la ka n'u ka tɔn kɔnɔ o ye ɲɛtaa ye a ko tɔn in Bɔgɔtarawele don o don a jamakulu de bɛ caya wa tɔgɔfɔ yɛrɛ kɛra n'o ye Adi Kulubali Bɔgɔtarawele ale kɔni bɔra Senu o kuma min ye ka don tɔn in kan Bɔgɔtarawele min ye député minnu fana tun bɛ Ibrahima Boubacar Keita ka fanga dafirilen o député dɔw fana kulu fana nana far'u kan tɔn in n'o ye MDM ye Mouvement Démocratique Malien Bɔgɔtarawele ko nin ye siniɲɛsigi belebeleba de an ka jamana in ma don n'a nataw la min ye premier vice président n'o ye Boubacar Keita communiste maire ye ale fana ye kuma ta ni ka waleɲumandɔn foli ta k'a yira k'a fɔ olu kɔni sigira sen kan nin y'a san kelen Bɔgɔtarawele san kelen maa min ye nin daraja in bɛɛ lajɛlen sɔrɔ Bɔgɔtarawele ko maa kan ka kalamani turu kan min ye politique baara la faso Mali kɔnɔna la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le pouce kɔnɔ Sinali ale ka sɛbɛnni don le pouce maaw an b'u fo Buwajabate ka Sinali ani fasirijɛkulu maaw bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ lajɛlen fo kosɛbɛ o ko ten k'an ka muɲu maa min sigilen bɛ dugumɛnɛ digɛ sanfɛ o sen tɛ a la ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko plume libre nin ye maa min ka fasiri o ye Fabrice Abdul ye Fabrice Abdul a ko min ye laadala ɲɔgɔn ye min ni anw ka jɛkulu min n'ale ka baara ɲɛsin bɛ anw ka jamana kɔɔriko ma n'o ye compagnie malienne de développement textile du Mali ye CMDT k'u y'u ka laadala ɲɔgɔn ye ta ko 92 u ye a baara ni ka a kɛ koyi min y'anw ka dunanjigiso dɔ ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɔla ka kɛ yen ka bɛn alamisa ma janvier kalo tile 7 san 2021 n'i y'a ta k'a lajɛ fasiri kɛ b'a ka fɔ la a y'a jira k'a fɔ lajɛrɛ in senfɛ kɔrɔfɔ caman bɔla ni ka bin CMDT ɲɛmaa fɛ n'o ye PDG ye docteur Nango Dambɛlɛ a kɛlen ka kɔrɔfɔ ta a y'a jira k'a fɔ k'a bɛ foli ni bonyamasegin ni waleɲumandɔn wale ta foli ka ta ka ɲɛsin maa o maa bɛ yen conseil d'administration in kɛnɛ kan k'a b'u bɛɛ lajɛlen fo
min ye wulikajɔ ye a y'a jira k'a fɔ min ye sefawari miliyari 15 bɔɲɔgɔnko ye o kɔni kɛla majɛ ye campagne 2020-2021 o kɔnɔna na wa n'i y'a ta k'a lajɛ fana min ye kwari o min kɔni o tɔni hakɛ min ni jamana ma se ka o sɔrɔ k'o bɛ t'i jɔ tɔni 500 ani 62 ani 800 bawo n'i y'a ta k'a lajɛ wulikajɔ kɔni bɔla ka kɛ CMDT fɛ hali campagne tɛmɛlen in na i b'a ye k'a fɔ yani Ibrahim Boubacar Keita jamanakuntigi kɔrɔ yani a ka fanga ka dafiri samasamali o kun yela anw ka kwari sɛnɛnaw ani an ka jamana marabaw kɛrɛnkɛrɛnya la an ka ministre min n'o ɲɛsin bɛ sɛnɛkɛ ko ma mo kɔni o ni kwari sɛnɛnaw ye ɲɔgɔn sama kosɛbɛ kɔsa fɛ i b'a ye k'a fɔ gouvernement tilala ka na sɔn u ka fɔta ma o y'a jira o de y'a sɔrɔ k'a fɔ min ye samiyɛ ye a fan caman kɔni taara k'u to wa n'i ye Nango Dambɛlɛ n'o ye docteur Nango Dambɛlɛ ye CMDT PDG a ka kɔrɔfɔ halisa a y'a jira k'a fɔ min ye kwari n'i y'a ta k'a lajɛ majɛ ninnu n'o ye kwari min n'o ma se ka sɔrɔ faso maliba fɛ ka se ka bila a ka magasin kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ ko campagne a ka production o kɔni majɛ camanba de donna a la n'i ye campagne 2018-2019 lajɛ min ye kwari tɔni 710 ani 10 o kɔni o de sela ka sɔrɔ wa n'i ye o sanga min ye campagne tɛmɛlen ye o kɔni kwari tɔni 100 ani 47 ani 200 o kɔni o de sɔrɔ la ne y'o da fɔlɔfɔlen ma o bɛ majɛ caman belebele de bɛ yen wa a y'a jira halisa k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen kɔni a bɛ wele buluma hali n'a sɔrɔla gɛlɛya nana sɔrɔ coronavirus ko in o fana kun kɛn bɛ k'i kun bɔ coronavirus kɛla sabu ye maa caman bɛ yen olu kɔni ma se ka a ko ni ka se ka a fɛɛrɛw tigɛ joona wa min ye gouvernement kɔrɔ tɛmɛlen fana ye olu fana ma se ka an ka engrais minnu n'o kan ka di cikɛlaw ma o sɔngɔ ko o kuma se ka basigi wa a y'a jira fana k'a fɔ min ye an ka nin jɛkulu belebele n'o ye CMDT ye ko dɛmɛ kan ka don a ma min ye cikɛlaw fana ye o ni dɛmɛ min ka kan o kan ka ta ka ɲɛsin u ma waasa min ye jɔyɔrɔ min n'o tun bɛ an bolo ani tɔgɔ min tun b'an bolo farafinna gungana na an bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na a ko n'i y'a lajɛ nafolo min n'olu kun bɔla ka doni ko da fɛ ko a nafolo a dagosi ka bon kosɛbɛ ko nka ko o n'a ta o ta a ma waati campagne tɛmɛlenw nafolo a m'o bɔ ko bawo gɛlɛya in yɛrɛ a sinsinna waati minnu kɔnɔna na o de ye juin kalo tile 15 tɛmɛlen ka se a tile 30 ma san 2020 tɛmɛlen gɛlɛya in ko a sinsinw na kosɛbɛ min ye sanji ka dɔgɔyali ye ani kwariw yɛrɛ olu ma sɛnɛ u sɛnɛ waati la ani min ye cikɛlaw ye maa caman kun bɛ olu kun bɛ hakili fila na o kɛla sabu ye kwari ko ni ka se ka a sɛnɛli ni ka don bisu basa la wa ko min ye wulikajɔ ye a ko ni jamana bɛ n'o kɛ kosɛbɛ ale yɛrɛ k'a to nin jɛkulu ɲɛmaya la a n'a cɛsiriba kɛ min ye wulikajɔ ye gɛlɛya minnu ni majɛ minnu bɛ kɔɔri sɛnɛ ani gɛlɛya minnu bɛ a kɔnɔna na ale bɛ se ka fura ɲini ka sɔrɔ o la cogo min na waasa jamana o to o ka segin a ma min ye kɔɔri sɛnɛnaw ye dusumakasa min y'o sɔrɔ n'o ye nisɔngoya ye o nisɔngoya o furaw bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na k'a na wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin nin taabolo ninnu bɛɛ lajɛlen ma nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ Plume Libre kɔnɔna na Fabrice Abdulu ale ka fasiri don kuma ka ɲi an bɛ dɛgɛ min o bɛ bɛn ne ko bala cogo bɛ di Bokar ne bɛ tigɛ don e patriote fasiriba n'o ye Ibe Aja Wɛkoyi ayiwa o ye an buranakaw don Aja Wɛkoyi fasiriba wari dɔrɔn de a daminɛ ka sɛbɛnni kɛ do wa kɔrɔ wɛrɛ don Bɔri tile gannen don a tun ka tɛmɛ ni sɛbɛn kɔnɔ ko ye fasiriba ko wari dɔrɔn de hali bi bɛ fɛn mun na o ma ban fɔlɔ a ko jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw wari dɔrɔn de fɛn min dɛsɛlen bɛ ka kɛ kabini waati jan n'o ye ka yɔrɔw ci wari dɔrɔn de ko de daminɛlen bɛ sisan a ko zone aéroportière bɛɛ lajɛlen kɔni y'a ye kabini alamisa tɛmɛnen ye min ye ministre 3 olu y'u tigɛ di ɲɔgɔn ma dugu jɛ k'a ma diya ye gouvernement tɔgɔ la wari mansin a taara maaw ka so yara so minnu jɔra miliyɔn kasabi caman a ko nin ye dusukasi ko belebeleba ye nka min ye sariya ka baara k'a bɛ bila o minɛni kɔnɔna la sabu ko so jɔra dugukolo min kan k'o tɛ so jɔyɔrɔ ye Bokar Traoré o tɛ so jɔyɔrɔ ye nka min ye so kelen so fila so bayirika Bokar Traoré ɲɛmɔgɔw man ka sɔn tuguni k'u sigi o ka kɛ u ɲɛna Bokar Traoré sabu nafolo ɲinini bɛɛ lajɛlen b'a dɔn cogo min don o tuma a ɲinini ka gɛlɛn fo ka dama tɛmɛ maa kelen b'i disi da so kelen na kuma dɔ la fo san 10 san 15 Bokar Traoré n'o darakira ka bɔ o bolo u bɛna dɔ wɛrɛ sɔrɔ waati jumɛn
ɲininkali fasiriba ko agodi o tarawele zone aéroportière n'ale cili baaraw bɛ sen na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kunkan wɛrɛ gosilen bɛ dala sumusumunu na min ye fasiriba ye k'a y'a mɛn da garantili la o tarawele sotiba commune 1 ko mansin ninnu bɛna ɲɛsin yan fana ma sɔn nin tɛ ka olu ka dumuni kunna ye o da kɔnɔ ye an ka commune 1 na yan sotiba telefana tɛ dun du caman kɔnɔ bi dɛ k'u ka dan zone aéroportière ma o kana se sotiba fasiriba ko o tarawele so ci wɛrɛ jumɛn de bɛna kɛ sotiba yan ɲininkali a ko nin ko in fana bɛ sen na kabini waati jan san 1997 o tarawele min ye siège du parlement des enfants jamanakuntigi min tun bɛ n'o ye Alpha Umaru Konare ale kɔni ye tigɛnɔbila kɛ jamana gouvernement tɔgɔ la ni ka kɛnɛ lawuda belebeleba k'o labila denmisɛnnakaw ka parlement ye a siège bɛ se ka taa jɔ yen cogo min na a ko n'i y'a lajɛ o bɛnna yɔrɔ min ma o tarawele o taara kɛ dɔ ka yɔrɔ ye o tarawele n'a bɛ tiɲɛ so bi n'o ye Cɛmɔgɔ Kulubali Bɔkari tarawele u y'a jira k'a fɔ ko jamana ka baara o tuma ka d'u ye so in ka jɔ yɔrɔ min na u bɛna a bolomasuma u ye yɔrɔ wɛrɛ ŋaniya ni k'o d'a ma n'o bɛ t'i jɔ hectare 6 bɔɲɔngo la Bɔkari tarawele o yɔrɔ in kɔni labɛnna ni ka sɛbɛnfuraw dilan ni k'a jira k'a fɔ a ka yɔrɔ kura filɛ nin ye o ye yɔrɔ kura in de dɛ Bɔkari tarawele maa dɔw kɔni y'o kɛ firinkan ye prédateur foncier k'o kɛ sɛ disi ye yɔrɔ sɛ nafama yɔrɔ y'a disi cɛ kɔni miɲɛ t'i la sɔgɔmada in na dɛ ni sɛ kɔni dara a disi kɛra fila n'o dunna ka ban sɛ ma ban kɔni ne ɲininka dumuni ko kɔni ne bɛ se ka ɲɛfɔli de k'o la bɔri se ka foyi ɲɛnabɔ tugun sɛ disi Bɔkari an ye nin sɔrɔ dɔ la dugukolo tila senfɛ fasiriba ko Bɔkari tarawele min ye nin kɛnɛ lawudaba in ye n'o ye Ala ma hinɛ na Cɛmɔgɔ Kulubali ale ka kɛnɛ ye o tuma min ye a kɔw ye olu kɔni ye a daturu la ka da jaba la Bɔkari u bolo ma se ka da kabada min ye sotiba commune 1 Bɔkari tarawele ɲɛma dɔw kɔni wulila k'u jɔ Bɔkari ni ka yuruguyurugu kɛ dibi la kɛnɛ in ka morceler dɔɔni ni ka bɛɛ lajɛlen kɛ u sago ye a kɛra tulu bɔli o tulu bɔli fasiriba ko min ye ni domaine a ye terrain mun di a numéro ye 5606 ye Bɔkari tarawele i b'a ye k'a fɔ o wulila min ye ka t'u ta da sariya ka bolo kan olu ka dugukolo maaw de bɛ ka paratatata Bɔkari u bɛ ka kuma ka dɛsɛ olu y'u ta to sariya ma min kɔni wuli ka jɔ o kɛra ka ɲɛsin commune tribunal ale kɔni fana y'a lajɛ sa siga kɔni tɛ min na a ta y'a ka yɔrɔ ye a ka walo ka bɔ yen isu o tuma min ye Adama Jakite ale de kɔni ye nin wuli ka jɔ baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ Bɔkari ka daminɛ min ye cour tribunal commune 1 ka taa bila min ye cour d'appel ye kiri o kiri tigɛla a da jara yɔrɔtigi la n'o ye Ala ma hinɛ na Cɛmɔgɔ Kulubali kow la Bɔkari tarawele a yirala k'a fɔ u ta y'u ka yɔrɔ ye bi u ta y'u ka yɔrɔ ye sini maa o maa bɛ yen Bɔkari k'u bɛ fu de kunna o tuma k'a mɛn o mɛn k'u ka so bɛ ci ayiwa minnu bɛ ka taa villaw ni étages wuli Bɔkari ni fiyɛfiyɛ bɛ t'i jɔ hectare 6nan kunkanfɛn na Bɔkari tarawele min kɔni ye gouvernement de transition u ye kunnafoni ta k'olu sɛgɛrɛ olu kɔni y'a jira k'a fɔ maa o maa k'i bɛ sariya kɔnɔna la i ta y'i ka yɔrɔ ye Bɔkari k'u b'a bɛɛ ɲɛnabɔ ka bila politikimaw ɲɛ fasiriba ko min ye nin hakilina in kɔni o kuma talen kunnafoni kɔni jɛnsɛnlen k'a jira k'a fɔ Ala ma hinɛ na Cɛmɔgɔ Kulubali ka kɛnɛ mun bɛ yen ni maire dɔw y'a feere ka wari dun ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye maa minnu sigilen b'a la sunɔgɔ tigɛr'u ɲɛna n'a maire ma sa fɔlɔ k'u wele sunɔgɔ tigɛr'u ɲɛna Bɔkari tarawele min kɔni ye zone aéroportière ye ni mansinw tilala baara la ye o tuma ko mansinw bɛ d'u ɲɛsin yɔrɔ filanan mun na o de ye commune 1 ye sotiba kɔnɔna la Cɛmɔgɔ Kulubali ni Cɛmɔgɔ Kulubali ko olu ka kɛnɛ o tuma k'u bɛna yarali ta ka yen fɛnɛ sɛgɛrɛ similayi wa n'u y'a ci fana mɔgɔ ka yɔrɔ hali biriki morceau o k'a ɲu o ka taa ka Bɔkari i b'a dɔn gouvernement de transition ta ye min ye ka ko redresser ka taa i n'a fɔ u ye min fɔ n ko transition in nakun de ye ka maliyɛn tile olu tɛ politiki maa ye kalabanjiya ni ŋanamu k'o tile a ka gɛlɛn ni politiki baarakɛlaw bɛ se ka nin kɛ an ko Mali kura an bɛɛ b'a fɛ Mali ka yiriwa Mali kan ka yiriwa sira minnu fɛ an tɛ fɛ o sariya ka boli an kan a bɛ gɛlɛya ni ɲɔgɔnna min bɛ jamana in kɔnɔ a ti compter ka ban n ta ye n ka yɔrɔ ye ni n sen don k'an bolo don kiri diyara n na nka hali bi n dɛsɛ bɛ k'an bolo don n ka yɔrɔ kan Cɛmɔgɔ Kulubali ko u b'u ka terrain sɔrɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le patriote kɔnɔ a ka bi bɔli don Bon Jabate ne ye patriote bila ne bɛ n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Mali Tribune Mali Tribune maa min ka fasiri ye nin ye o ye degede baraminɛkalanden ye n'o ye Adama Kamara ye Adama Kamara a bɛ sɔnni sigi fɛn min ka bi Mali Tribune kɔnɔna na o de ye ɲɛnaminifɛn ye juin kɔni n'i y'ale min a bɛ maanifin kelen kɛ maa 100 ye ɲɛkɔrɔ wa a b'i bila ko la ko min ne yɛrɛ fanga tɛ s'a la k'i to i cogo kɔrɔ la
ni ye juin lajɛ a kasara a ka bon kosɛbɛ fazirikɛba n'o ye Adama Kamara ye ale ye ɲinili kɛ a kan a ko k'a ni maa fɔlɔ min ye ɲɔgɔn ye n'a y'o ɲininka n'o sɔnna ka ɲɛfɔli kɛ a ye o de ye an ka sanayɛlɛ kalanso in kalanden dɔ ye n'o ye faculté de médecine ye min kɔni n'o ye Usmani ye Usmani a y'o ye k'o ɲininka o kun ye a minbaga kɔrɔ ye Usmani y'a jira k'a fɔ juin a ye fɛn min tiɲɛ ale ka adamadenya la ko da tɛ se ka don a la k'a fɔ k'a ban ko bawo waati min na ale b'i den k'a min o kɔni a nana fɛn de ta ka se a ma waati dɔw la k'a sigilen bɛ to o ka anfi ninnu kɔnɔna na o bɛ kuru ta yɔrɔ minnu na i b'a ye a bɛ to ka yeli yɛrɛ ma ten walima a ma n'o t'a ɲɛ a bɛ tɛgɛrɛ de minɛ maninfinw kabi u sɔmilen t'a ma fo ka n'u sɔmi a ma min ye Usmani ye a y'a jira k'a fɔ kabi o waati ale yɛrɛ bɔla a kalama k'a fɔ ko a ka adamadenya a bɛ fɛ ka don kalama na a ka adamadenya bisi basa o bɛ na ni ka don a ko kɔnɔna na a yɛrɛ somaw n'a fɔ a yɛrɛ y'a ɲɛfɔ cogo min na fatirikɛbaa ye a fa o ye kalan min kɛ o de ye pharmacien kalan ye n'o de ye an ka furafeere yɔrɔ dɔ ye n'o ye pharmacien ye wa a yɛrɛ fana tun b'a fɛ ka taa o sira de kan somaw ba ni fa olu bɛɛ lajɛlen jigi da bɛ a kan nka Usmani ale nana nin fɛn lɛtɔsirani minɛ ni ka kɛ minfɛn jugu kanubaa ye min ye juin ye ale kɔni tun b'o meleke ni k'i kunja n'a ye n'a y'i kunja n'a ye a yɛrɛ ɲuman n'a y'a min waati min na gɛlɛya minnu bɛ a kan i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya o bɛɛ lajɛlen bɛ tunu nka waatiw mana tɛmɛ waati min na ni dosi n'o bɛ n'a bila i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya ninnu o bɛ n'u jɔ tugun a ɲɛkɔrɔ maa kofɔlen a y'a jira k'a fɔ ale tun bɛ i n'a fɔ n da tula la cogo min na a tun bɛ kalan min na n'o ye sanayɛlɛ kalanso dɔ ye n'o ye faculté de médecine ye i b'a ye k'a fɔ juin nana dadigi k'a la min kɛ somɔgɔw jigi tigɛ kojugu o kɔni ani lakɔlimɛtiriw ani a yɛrɛ lakɔliden ɲɔgɔnw ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ an baarakɛ ɲɔgɔn n'an kalankɛ ɲɔgɔn o kɔni a t'a cogo kɔrɔ la wele bilala somɔgɔw ma o ka se ka dɛmɛ ta ni ka ɲɛsin ale ma n'o ye Usmani ye Usmani welela ni ka taa n'a ye furakɛli yɔrɔ min na o de ye service psychiatrique ye o kɔni o taara ka taa lasago ye kalo 6 bɔɲɔgɔnko a y'o bɛɛ kɛ a bɛ furakɛli la o kalo 6 min fana bila la o kɔni a y'o kɛ kalan intanya fana na o kɛla sabu ye ni k'a ka kalanko ni k'o to bisi basa la a ko kumakan min bɛ ale bolo bi na denmisɛnninkaw fɛn minnu bɛ n'o bɛ maaninfin bɔ i cogo la ɲɛnamini fɛnɛ sisiman fara muguman kan ani kisɛma bɛɛ lajɛlen k'a ye k'a to yen bawo maa tɛ to a kan ni k'i ka adamadenya n'o ye ka siniɲɛsigi ni ka o dilan wa o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen min ye fasirikɛba ye n'o ye degede karamɔgɔ ye baraminɛkɛladen ye n'o ye Adama Kamara ye Adama Kamara a ko k'a wulila ka se maa filanan min ma k'o hakilina fana ɲininkali kɛ n'o ye professeur de sociologie ye o ye Tijani Kamara ye Tijani Kamara ko n'i ye anw ka denmisɛnninkaw kɔni doli ye nin ɲɛnaminifɛn ninnu tali la k'a dulon bɛ hakilina damadɔ la min ye fantanya ka baara ani kungo yɛrɛ caya kojugu kunkolo la o fana bɛ a la ani ko min ye denmansaw ye olu ma jɔ u jɔyɔrɔ la o kɛla sabu ye min ye denmisɛnninkaw ye u ka siraw minɛ sira minnu kɔni tɛ mansaw yɛrɛ hakilinaw ye wa o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen fana ɲininkali sera maa wɛrɛ min manama n'o ye dɔgɔtɔrɔ ye o ye Jakarija Daɲogo ye Jakarija Daɲogo ale ye généraliste ye hôpital Gabriel Touré o kɔnɔna na a ko min ye nin minfɛnjugu ni ɲɛnaminifɛnjugu ninnu tali ye ko a bɛ kɛ sabu ye n'i y'a ta ka ban a bɛ sarasara i jolisira dilan ka taa wa ko jolisira fila bɛ yen olu kɔni bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ ISM de kɔnɔna na n'o ye kunkolo kɔnɔna ye a mili kɔ ka ban a bɛ hakilina wɛrɛw de jigin i hakili la ka taabolo wɛrɛw ni ka o digi i miiriya na kɔni e bɛ ɲɛsin o ma sa hali n'a sɔrɔla o tɛ ɲuman ye maa bɛ se ka fɛn min fɔ o de ye ko n'i ye juin min ye ɲɛnaminifɛn ninnu ye a bɛ taa fɛn min kɔni ta ka ɲɛsin ma ko a kɔlɔlɔ k'a ka bon kosɛbɛ wa fɛn min bɛ fɔ denmisɛnninkaw ye o de ye bɛɛ lajɛlen ka sira tilelen minɛ sira tilelen ani ɲɛnaminifɛnw k'u ye k'u to yen ɲɛnaminifɛn k'a tɛ maa ka gɛlɛya ta ni ka bɔ i da la i ka wuli ka wɔsi ka baara kɛ k'i wɔsi ji nafolo minɛ ka don i ɲɛnafɛnw na o bɛ kɛ sabu ye k'i ka diɲɛnatigɛ siniɲɛsigi ni ka se k'a basigi o fana bɔlen kɔ ye fana min ye maa wɛrɛ ɲininkali selo o ma n'o ye an balimamuso Asetu Ejekte ye ale ye sariya kalanbaa dɔ ye o ka diplôme a yɛrɛ tilala kalan na koyi a y'a jira k'a fɔ jamana in bɛ dangan min na bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye farafin jamanaw ye an bɛɛ lajɛlen kɔni ko an bɛɛ lajɛlen kan k'an miiri jamana in n'o ye farafinna gungana ye a bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ cogo min na nka ko o bɛ sinsin fɛn min kan o de ye denmisɛnninkaw ye ɲɛnaminifɛnw o ka ye ka to yen bamanjiya wala fo ka taa se taa waleyajugu cɛjuguw ma minnu kɔni n'o ni nin ɲɛnaminifɛn taliw bɛ dorogo ɲɔgɔn na nin bɛɛ lajɛlen kan ka ye ka to yen hali an nɔfɛ ɲɔgɔnw n'i ye maa y'i den kɔ i t'a sugu dɔn walima i b'a sugu dɔn hali ni soma i sigiɲɔgɔn dɔ den don n'a kɔni taabolo de ye nin ɲɛnaminifɛn ninnu
dali a ko i k'a fara i den na bon n'o tɛ i den n'Ala ma janto kɛ bɛɛ a bɛna kɛ o ɲɛnaminifɛn ninnu ta ban ŋwana dɔ ye nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ Mali tribune kɔnɔna na an ka baraminɛkalandenw don an b'u fana fo u ka cɛsiri n'u ka wuli ka jɔ la fo ka taa se jamujan ma directeur des moyens généraux don Kanamu na. Sisan an bɛ wele Burapele n'a ka jama Sidi u bɛn'u sigi farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan nin kunnafoni kelen bɛ santarama sufɛ to ma don nɛgɛ kanɲɛ 20 waati sini araba o ye sɛgɛnnafiɲɛ sabu sini ye surasiw ka fɛti ye sɛbɛnni tɛ kɛ sini gafe tɛ sini k'o da lamɛnkɛla bɛɛ lajɛlen tulo kan sini kɛnɛ alamisa don an bɛ ye kɛnɛ in kan ni k'an da don o laseliw la Jibi ale tun bolo bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛjuru la Bubakari Tarawele Buwa Jabate wa salam.